bébé. Bi kɔni fɛn fɛn ka di an bɛ se k'a bɛɛ kɛ yan. Chérie, yan yɔrɔ t'a dan ye dɛ. Ko yan t'a dan ye wa? Bébé yɛrɛ b'a dɔn yan yɔrɔ t'a dan ye. Mɔgɔ bɛ so laban Mali ye. Mɔgɔ n ko nin ye ne bɛnkɛ mɔgɔ ta wa ne bɛna ne ye wariso la kana nin fɔ sa nin ye ne bɛnkɛ ka yɔrɔ de. Yɔrɔ kɔni man di an ka taa appartement na. Appartement na wari sara de b'a la et puis heure fana de don i tɛ se ka i ka olu dabila sa. O ma le tiɲɛ fɛ yan. Ne bɛ fɛ kɛ. O ni bɛ ne fɛ ne kun fɛn min ka di ne kan o de kɛ ne ye. Mais ni e ko ko mun ka di ye ne bɛ k'o bɛɛ kɛ ne fana ko mun ka di ne ye e fana k'a jateminɛ sa n'i y'a ye ne nana ne e ye yan wari de tɛ ne bolo. D'accord ni ko tɛ problème t'a la. An ka jateminɛ ne bolo kɔni sinon yan an bɛ se ka fɛn yan kɔni yan. Nada do. Fagida. É que? Não, tá vendo? Não, não. E vai ré. Não, zuma ré. Ela braquita ela que só do la fifiu. Wallahi. Ela braquita ela que só do la fifiu. É que? Na bomba mali. Hey na kanoke ala me koke Que? E ma fuko ya e bɛ ka yɔrɔ ya. Abi no ibenga join the floor. Ibenga join floor. Kabi ala kida ibenga de ne. Ke masara malike. Ke. Ima ko bul hada made rete hamina fi. Ni la santé bambali re. Ke. Ndia don na santé ka bawo. Parce que ala kuta da don na santé ta ka ba. Mun ne ibla la. Ne fa ka sabal san. No abo. Do ikra wore. Ala wakbaro. Ibli wa sa he. Bi jemba jo la sa police da ngonyo na commissariat kan neti la mesa mana mode la me ne fa ga ala kuma jena kala an jota la sa ile le yo de tani ina isi sala ke bukambi po ine mne ki woro mana kolati fayila ai sa ikini nyawo nyena no c'est pas beau kino ke na feo yani ntai te figo on ne fa ga ala kuma ga magutun na sa na ti mesa ne le wuri mdoni yoro la santé na katia ne mi ndo katia 10 millions ici c'est pour moi on ne nam gesa ina muke ina muke italo ina muke itina mila ci kamale ne ikina mudama ina muke nyon fe itina mudama tu gorba to fana si c'est ça bon non je me si c'est comme ça vraiment yo ne fa nana vraiment afoko ko sika ina Quand on rentre au Corba, il connaît pas vieux. Moi, je suis 15 ans. Ma colocation, ma vieux. Je suis 15 ans. Tu es au Corba. Quand on rentre au Corba, tu es maman Kula. D'accord, nous sommes à ma fête. Bon. Et nous sommes pour la voilà, ça c'est bien. On est bien du bien des flots. Il est mis fogué. Ils sont en Kiworo. Kiworo. Ah, bon, d'accord. Voilà. Imadai. Dani, hey. Hey, Flori. Etogo. Etogo. Hey. Ne togo de ko kiribiti. Kiribiti she. She ma me. I love you. Frangi bébé. Non, ne me so Ye kala foye wallahi. Dumi na bolo mo ko ya. Duke man dubi woro dem bolo. Mais il y a ko tude fere la mo. Tuni. Chani. Ne kelen di ma fi. Isi na fani. Madame. Ana kini jiga bla. Ikana wuli ka ba. Ana kini jiga bla kono. Fabila. Fabe Jona. Eleke. Non. Tachiye serima kiribiti. Wallahi tachiye serima. Asiri de ma. Ni ma bona santé ko ne police plaît c'est ça. Fagila. Ku chantier. Kana njate na santé la. Fo yi do ko. Ntale ne te fiu. Fagila. O kuma tigi fila be dula. Yamla. Quitte ici, sors ici. Akanya. Bon, ma fa be ga chantier de. Ntale te fiu. Mais comme ça vous laissez. Hay na mana Kajon wole. Mais commissaire Brahma. Comme ça. Madame, il y a pas ma. Ma
fɔ k'i ka chantier de don n ta tɛ fiyewu walahi n ta tɛ fiyewu n ta tɛ fiyewu o de kuma n'i y'a san 5 le chantier décelé don ka évoluer wari bɛ k'a di diɲɛ ma don o don n'a fɔra mɔgɔw ka chantier mɔgɔw ka so jɔli aw bɛna wɔrɔli kɛ yan su ni tile o so bɛ se ka laban cogo di walahi n'o tɛ denmisɛnnin dɔ de fiyewu e nana mun de ale de ka invité yan fiyewu ni ala ale de ne invité yan fiyewu i cɛ i bɔ n ta la sa ko nin y'ale ka so ye n m'a fɔ mun y'e bila ka na wɔrɔli kɛ yan sisan ni nin ka mɛgiri kun nana baro la yan i ma ye ale de ne yɛrɛ invité fiyewu a Bamakɔ a sugu bɛɛ bɛ kɛ e ni ala cɛla la kiribiti e tun bɛ sɔn ka nin mɛnɛkɛnin wɔrɔ e ka fɛn bɛ kun nin na wa e ni ala cɛ nin bɛ se ka don nin na ne tun n'a degere nin de ne tun n'a degere nin de e fana ni lagalagatɔ i b'i da waga ko nin k'e wɔrɔ nin ka wɔrɔli bɛ kun e la i t'i yɛrɛ maradenw timi ka bɔ ɲɛ e ka tatora lajɛ faraka i bɛ taa sɔrɔ e nin maa ba ka minɛnɔgɔw ko so ka taa i ju la tiɲɛ e bɛ taa min e bɛ taa min gɛrɛ ka n'a gɛrɛ n'a n'i ka gɛrɛ n'a yan nɔ kana commissaire wele kana commissaire wele ne tɛna commissaire wele ne tɔra n ka deli fiyewu ne tɛna commissaire wele n dɔlen e ni ala cɛla la e tun bɛ sɔn ka nin mɛlɛkɛnin wɔrɔ ne nin t'e den filɛ ye ne k'e ka tolon de ka fi n'ala ne ka tolon ka de la fi nin t'e den filɛ ye ne ka tolon ka de la fi e ka wɔrɔli bɛ kun nin na ne tolon ka de la fi ni ala tolon ka de yɛrɛ fiyewu i senna kogo la a da kogo pied mairie ye ko i k'a da kogo la n'i y'a dafa ko naani kɛ n bɛ polisiw u bɛ n'i ju di f'a dan a da kogo la madame ne ye dutigi de ye kana nin ta fiyewu n'i k'a da e ye dutigi ye dutigi de ne ye walahi n bɛ taa f'i muso ɲɛnɛ n bɛ taa f'i muso ɲɛnɛ a da ayi i tɛgɛ lata ɲɛfɛ a lata nin lajigi yalla modara turla pol dutigi ngolo turla ni la i jula wuli a kɔrɔ ta la modara turla kinaba ala wuli i ka lawuli ka yan ndesa kɔrɔ wala ni dilla ndesa wal dutigi ne te wal dutigi ne sokɔrɔba langolo wuli k'i jɔ i sen fila kan k'i ka wuli k'i jɔ i ta tibilen kɔfɛ ni e ye ne ɲɛ ni e ɲɛ kɛra naani bilen le chantier kɔnɔna n'i b'ale b'o dɔn wuli ka bɔ ɲɛfɛ wuli ka bɔ ɲɛfɛ ne sabara ne timi ka bɔ ɲɛfɛ a fɛ i do a fɛ timi ka bɔ i bɛ taa sɔrɔ denw de bɛ nin bolo ninnu b'i jɔ ko ko n fa taara baarakɛyɔrɔ ka sɔrɔ a nana wari di ni mɛlɛkɛ ni fitinin e b'i jɛni fɛ sisan ka n'i bana ka diya somɔgɔw ma i bɛ se ka mun fɔ ko n b'a dabɔ a kama wa dangaden taara ko dangaden taara k'a ka boisson tobi ko ne yɛrɛ bɛna bɔsi kelen ta nin na tiɲɛ yɛrɛ la a ko k'an ka nin mɛlɛkɛnin wɔrɔ ni boisson diya